I would not run if President Trump ran. Abena ke jamana nyemo kɔrɔ Donald Trump ale fadema muso fɔlɔ ye Ameriki jamana ka jamana nyemo ya nyinini nɔfɛ ni ale kan ka kɛ san 2024 aka ni laseli mun kɛra jabaranina ni a jensera kɔfɛ u ka kunafundi minenka mun bɛ wele ko Twitter ba yira ka fɔ ko mɔgɔ mun ni ale tun bɛ Ameriki jamana nyemo kɔrɔ Donald Trump ale ka kulula mamna a kun bɛ fanga la ko a yɛlɛmana ka da kan ni ya san 2 ye a tun y'a yira ka fɔ ko a tɛna I kankama ani a tɛna I kanbɔ fiu Ameriki jamana ka masaya so nɔfɛ n'o ye Maison Blanche ye san 2024 na ka ɲɛmɔgɔ kɔrɔ nɔfɛ ni o Donald Trump ye ni ale fana bɛ fɛ k'i kanbɔ Ameriki jamana ka jamana ɲɛmɔgɔya o nɔfɛ nga Haley a ye a hakilila falen ka da kan a ka kuma la ko kalo laban ninnu na a y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛyaw bonyana kosɛbɛ sɔrɔ fanfɛla la jamana kɔnɔna la ani ko wagati sera ko yɛlɛma kan ka don kow la ten hali ni a m'a fɔ I b'a ye k'a fɔ ko o kɔni ye ka ɲɛkomini kɛ ka ɲɛsin Donald Trump ale siko ma ni o ye san 76 ye. What we accomplished and not watch it get torn down.